Sani feere min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'an b'a wele ko e-commerce ale bɛ ka yakubaya Mali jamana kɔnɔ ni wagati in na. An ka ɲininikɛlaw wulila ka taa ɲɛɲini kɛ o ko la. Ka sanga ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale ka kɔrɔfɔ dɔ min kɛra a fɛ ka bɛn tɛnɛndon janvier kalo tile 6 san 2025 ma. Faransi jamana ɲɛma ale ye kɔrɔfɔ cɛjugu dɔ ta ka ɲɛsin farafina jamanaw ma. An ka ɲininikɛlaw da sera o fana ma. O fila bɛ kɛ an dunkan ye bi bakuruba kunnafoniw na caman na fara min kan k'olu kɔnɔ kuma lase aw ma. An b'a fɔ an ko aw bisimila. Foli ni barikada ni waleɲuman dɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin an balima serifila jakanso filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen don jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV serifila ka bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen. I n'a fɔ an y'aw tulo lasomi cogo min na an donkan na k'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na bɔlɔlɔ ale sanfɛla kɔni kɛlen bɛ jagokɛ wɔrɔ ye maanifin caman bolo. Sabula maa caman bɛ sanni feere, dɔw bɛ minɛnw commandé, dɔw yɛrɛ bɛ feere caman kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la. Wa an bɛ don min na ko bi ale sɛbɛkɔrɔ yakubuyalen don Mali jamana kɔnɔna na. O siratigɛ fɛ maa joli bɛ sanni feere kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, u bɛ minɛn fasugu jumɛn san ani u bɛ minɛn jumɛn san. Olu kɛra dasumusumu ye an ka ɲininikɛla Korotumu Jabate ale ni Bubakari Tarawele u jigira Bamakɔ bɔlɔmɔlɔcɛw fɛ. U ye min sɔrɔ an ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. A bɛ wagati jan bɔ maa caman de bɛ minnu bɛ sanni feere kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko o ma e-commerce walima vente en ligne i n'a fɔ TikTok, Facebook, Instagram fo ka taa se WhatsApp groupew ma. An bɛ don min na i n'a fɔ bi jagokɛla caman y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ feere in n'an k'a ma ko e-commerce ko nafa caman de b'a kɔnɔna na jago yiriwali binna kun kan nka k'a tɛ taa kɔlɔlɔw kɔ. N bɛ feere kɛ bɔlɔlɔ kan depuis 2022 wa an ye nafaba sɔrɔ a la fana i n'a fɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ a la. Nafa yɔrɔ ye min ye an commencera ka kodɔn n'a ye kosɛbɛ. Gɛlɛya fana yɔrɔ ye min ye yuruguyurugukɛla caman cayara réseau fana sanfɛ. U bɛ mɔgɔw ka minɛnw ta et puis u bɛ u ka numéro ni fɛnw bila mais an commencera ka cri d'alerte kɛ ou bien tuma la ni ye livraison kɛ mɔgɔw b'a fɔ olu ye min fɔ o tɛ ou bien dɔw bɛ livraison kɛ u bɛ tila k'u ban ka téléphone ta. O bɛɛ fana a tɔɔrɔ yɔrɔ dɔ ye. I b'a dɔn bɛɛ n'i ka minɛn sɔrɔ cogo do, bɛɛ n'i ka minɛn feere cogo do, mais a kun ka di ne ye marché kɔnɔ an ka régulariser ni prix bɛnnen don nin ma mɔgɔ kana jigin o kɔrɔ. N'o fana kun kɛra o ka ɲi. Jagokɛla dɔw fana y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko bɔlɔlɔ sanfɛ feere in ko kɛlen don wasa ye olu bolo. Vax de feere ani bazin brode an b'a bɛɛ feere. An bɛ feere kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. An bɛ san caman bɔ a la. Donc a bɛɛ de kɔni b'an bolo. WhatsApp bɛ yen, TikTok bɛ yen, hali Instagram an bɛ feere k'a kan. Bon an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la. Bɛɛ tɛ se ka déplacer ka na boutique la. Donc an bɛ feere kɛ ka mɔgɔw lafiya. An bɛ livraison kɛ. Donc bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ bɛ se k'a ye. I b'i ka choix k'a la. Donc gɛlɛya tɛ k'a la. Donc a kɛ kun ye k'olu yɛrɛ de lafiya. Bon ni bɛ fɛ k'anw lasɔrɔ an ka nɛgɛjuru siraw bɛ yen n'o ye téléphone numéro ye. Donc ani an ka WhatsApp bɛ yen nɔ ani TikTok. Ni donna compte kɔnɔ n'i y'a ye i bɛ se ka commande passer. Ni kɔni kɛra de ka maliyɛn den bɛɛ lafiya parce que gɛlɛya min bɛ sisan an bɛɛ b'a dɔn. N bɛ iridon feere ani dara ani couvrier ani iridon nɛgɛ. Yani ka se bi ma an kun tɛ feere k'a sanfɛ mais clients caman min na o b'u plaindre bon a ye groupe dayɛlɛ n'aw ka sangacogo nana aw bɛ to k'a bila sanfɛ an b'a ye n'a diyara an ye an b'a ci aw ma a b'a di livre bɛ taa n'a ye bon ko ma caya ka caya an fana an y'a dayɛlɛ alhamdulillah an bɛ se ka fɔ an ye nafa sɔrɔ a la parce que i y'a sɔrɔ client dɔw bɛ yen nɔ u ka numéro enregistré min fɛ o WhatsApp la aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ statut la parce que i ka numéro ma enregistré mais de fait que groupe créé u ka numéro bɛɛ nana la dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali k'a la bon an y'a yɛrɛ sɔrɔ groupe na jɔn don bon i don tigi don daratigi don
a y'an ka client ye an y'an ka numéro ajouté an ka groupe sanfɛ an ka n'aw mago bɛ dara ni irido nɛgɛ la aw kuma fɛ o sabula dɔw yɛrɛ kelen san alhamdulillah o sanni kosɛbɛ an bɛ se ka gɛlɛya min f'a kɔnɔ dɔrɔn parce que minɛnw qualité tɛ kelen i b'a sɔrɔ i bɛ minɛn dɔ feere 1200 dɔ bɛ nana a fɔ k'a y'a san 900 ou bien 1000 mais e min ka baara don e de b'a dɔn qualité tɛ kelen mais sɛnɛkɛlaw to o ɲini k'o dɔn quoi bon laɲini min ne bolo k'a fɔ kan dɔrɔn an b'a fɔ commerce a man nɔgɔn n'i yɛrɛ sɔrɔ commerce la hakili la n ko dɔ ɲini de don i bɛ dɔ ɲini pour que ka ko dɔ kɛ n'i nana kɛ ko ne mago t'a la ne mana sɔrɔ cogo min n b'a feere ten bon sini bɛ yen a bɛ se ka kɛ sini n'a nana n'i y'a tiɲɛ bi sini est-ce que e na se ka ko dɔ kɛ a tɛ se ka foyi kɛ i b'a ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na ka baara kɛ sɔrɔ bɛ kɛ basigi bɛ kɛ ala kan ka mun don i garisɛgɛ la i b'o sɔrɔ. hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi e-commerce n'ale ye sanni feere ye bɔlɔlɔ sanfɛ a waralen don jagokɛla caman bolo min bɛ kɛ sababu ɲuman y'u ma n'u k'u ka sɔrɔw yiriwa nga fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ maaw kama minnu bɛ yuruguyurugu la bɔlɔlɔw sanfɛla la ni ka jagokɛlaw ka feere tiɲɛ u bolo wa jagokɛlaw fɛnɛ kan ka sigi ni ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ haka ja u ka bɛn sɔngɔ dɔ kan min bɛ kɛ u ma lafiya ye fo ka taa se nimisiwasa ye jamanadenw ma. ala k'a kɛ ten korotumu jabati an da sera ma bakuruba kunnafoniw na Chad jamana tɛmɛnen kɔ ka sanga ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron kuma putokorolen dɔ bɔra ale da kɔnɔ ka taa ka ɲɛsin farafina jamana ɲɛmaw ma min b'a jira k'a fɔ ko u ɲinɛna ka a fɔ Faransi ye k'a ni ce min na o ye Faransi jamana ka jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ banbanci kɛwale ale ni jatigɛwale kɛbagaw kɛlɛli la farafina cɛncɛnkan jamanaw kan o kɔrɔfɔ in a ma bɛn Chad jamana ɲɛmɔgɔ hakaja ka se Mali jamana ani jamana caman wɛrɛ ma o siratigɛ fɛ Sirifila TV ka kunnafoni di so ɲɛmɔgɔya so u y'a kanu ka wuli ka taa Maliɲɛnw ɲininka nin kɔrɔfɔ min bɔra Emmanuel Macron da kɔnɔ u ye mun faamuya la u hakilinata ye mun ye a la an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe ani a ka jatala Dramane Mali olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la an k'u ka sɔrɔlo ɲamada. San tɛmɛnenw na ni Faransi jamana kun ma wuli ka jɔ ka dɛmɛ ɲɛsin farafin jamana yɔrɔ dɔw ma i n'a fɔ Sahel jamana ni waati kun b'a sɔrɔ o jamana ninnu tɛ bilen o de kɛra Faransi jamana ɲɛma ka kuma ni o ye Emmanuel Macron a ka sankura laseliw la Faransi jamana kan a ka o kuma min tɛmɛna tile damadama dɔrɔn farafin jamanaw a ɲɛmaw fo ka taa se a jamanaden dɔw ma u ka nisɔngoya jira k'a jira k'a fɔ a ye kuma min fɔ yɛrɛdɔnbaliya kumaw don fili kumaw don k'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron a ɲinɛna k'a fɔ ko kunu Africaw ne fana ye Faransi kuma bɔ tubabu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de fitiriwale ye k'a daminɛ Faransi la anw ma fitiriwaleya baara kɛ anw bɛ yɛrɛ ɲini de la yɛrɛ ɲini ko in na n'an k'aw ma ko aw nakun aw tɛ k'a waleya o tuma a ye taa parce que u taali ni bi cɛ anw sera ka min kɛ u ye san 10 kɛ u ma se ka ɲɔgɔn kɛ bon e mago bɛ anw na mais i ko e mago t'anw na anw de mago b'e la mais n'anw ko ko bɔ sisan a barika ye i ni ce ta. Macron ye kuma min fɔ farafinw ma fili kuma don n'i ye farafina ta ani Faransi ka relation n'i y'a peser Faransi ye min sɔrɔ farafina la farafina m'o sɔrɔ Faransi la parce que ni depuis y'a ta depuis colonisation u b'a la k'an ka ressources naturelles bɔ u sago la hali indépendance kɔfɛ ni entreprise français mun nana baara kɛ Mali la i bɛ taa impôt sara Faransi di bon donc Faransi ye min sɔrɔ ani Afrique ka jɛ la Afrique m'o sɔrɔ a ye lutte contre le terrorisme fɔ jɔn de bɛ ka terroristes armé jɔn de bɛ ka wari d'u ma preuve bɛɛ b'an bolo bi Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko olu Faransi kelen de bɛ k'o kɛ. Faransi jamana ɲɛmaa ka nin kɔrɔfɔ in tɛmɛnen kɔfɛ a ma diya farafina den si ye Mali jamana kan nɔ Sirifila TV la an wulila ka se jamanaden dɔw ma k'u ɲininka u ka hakilina la Faransi jamana ɲɛmaa ye kuma min fɔ k'a ɲɛsin farafindenw ma yala kuma ɲɛnama don wa olu hakilina kɛra min ye u y'a fɔ a ɲɛna. An bɛ Ala fo ka Ala barika da parce que Ala de sera k'an bɔ Faransi ka janfa kɔnɔ parce que nin ko in daminɛ an caman wulila k'a fɔ ko Faransi danse Faransi ni ce Faransi ka baara ka ɲi mais mɔgɔ minnu bɛ yen ko u ye ni expérience kɔrɔw ye ka kɔrɔ olu ka kuma kɛra min ye u ko nin tɛna diya anw na ko parce que Faransi ye jamana min n'a bɛ biyɛnkala ɲini ka sɔrɔ a sen bɛ biyɛnkala kan parce que kɛlɛ suguya m'anw fɛ yen an ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ dilannen de don ka na n'a ye
bon n'i ye kɛlɛ in dilan yɔrɔ lajɛ ka kɛlɛ in nacogo lajɛ a b'i n'a fɔ olu yɛrɛ k'u nan'u ka kɛlɛ kunbɛn o wagati dɔ la k'a essayer k'u ka kɛlɛ maîtriser. An b'a ye kuma bɛɛ Faransi maabaw bɛ bɔ o bɛ an dɔgɔya donc ne bolo ma daminɛ bi quoi o daminɛna a mɛnna waati ni k'an ka cɛkɔrɔbaw to fanga la n'o Ibrahima Boubacar Keita ye ala ka miniji dɔgɔya ala ka hinɛ la o de la ka an yɛrɛ dɔgɔya o wagati ninnu na fo hakili b'a la an ka ministre Abdoulaye Diop bɔra ka u jaabi k'u fana dɔgɔya ne bolo n'i ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ dɔgɔya dɔrɔn ça veut dire que sera la de quoi i ka hakilinaw sera a tigilamɔgɔ la donc an k'an pan olu kunna dɔgɔmanw y'a yira k'a fɔ de ko sebaaya b'an bolo nin wagati kɔnɔna na donc ne bɛ mun ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye Asimi ni Ibrahim ni an ka cɛkɔrɔba Cani ye ni AEC ye u bɛ sira mun kan ni sira ɲumanba de donc n'i y'a ye i bɛ dɔgɔya i bɛ ka nin sanga ni wagati i bɛ ka taa ɲɛ de donc a bɛ ɲɛta ko fɔ donc ne bolo ka dɔgɔma ninnu to yen hali bi u k'u cɛsiri ɲɛta minnu y'a daminɛ u fanga ka se ka se teliya la pour que Afrique bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Emmanuel Macron ka kuma in mɛn k'a ye k'a fɔ ale ka nin kuma fɔta in o tɛ ko balita ye an na ka d'a kan kabini Jean-Yves Le Drian ni François Hollande ka régime wagati a bɛ fɔla an ye ko an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ k'an tɛ foyi ye k'an ɲina ka di ka kuma caman ta k'a dada ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ olu yɛrɛ ɲinanen don kun mun na Afrique bɛ nin gɛlɛya in bɛɛ kɔnɔ n'i y'a ye Afrique bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o parce que olu fana taara bin jamana dɔ kan n'o bɛ fɔ a ma ko Libi ka na o terroristu ta k'u bɔ an ka jamanaw kɔnɔna la ka tila ka n'a fɔ k'u nana an sauver donc bi an b'a ɲini vraiment malidenw bɛɛ fɛ u k'a dɔn k'a fɔ Faransi bɛ nin tagabolo mun kan a ka élite politique a ka ɲɛmɔgɔ kundaw minnu bɛ nin kuma suguw la o man ka an bɔ an ja kan o kan ka a yira an na k'a fɔ k'an bɛ sira min tagamala AES kɔnɔna la an bɛ sira min tagamana an ka jamana faso jɔli la donc o sira in de ye sira ɲuman ye. A jirala k'a fɔ ko Faransi jamana a fanga t'a la ka farafinadenw ka lakana a n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o la sabati cogo min na ko o se tɛ Faransi ye hali ko an ka segin an kɔ dɔɔni ko kunun ni farafin jamanaw kun ma wuli k'u jɔ ka Faransi kun ma bɔ deuxième guerre mondiale senfɛ ko nin waati kun b'a sɔrɔ Faransi kun kɛra Allemagne jamana dɔ ye ko o ye waati janko ye nka ko Emmanuel Macron ɲinɛna kosɛbɛ ko a ye kuma minnu fɔ ko farafin jamanadenw de kun kan ka nin fɔ bibi na Faransi bɛ balo Afrique de la ko nɔn tɛ farafina tɛ balo Faransi jamana la fiyewu. farajɛla Faransi u bɛ ɲina fɛn dɔ de kɔ u b'a fɛ ka hakilina dɔ d'a ma k'a sɔrɔ u bɛ ɲina fɛn caman kɔ o hakilina a fɔlɔfɔlɔ ye min ye c'est que première guerre mondiale ani deuxième guerre mondiale farafina de ye a yɛrɛ faga k'a yɛrɛ di pour que Faransi ka bɔ nɔgɔ la Faransi ka libéré n'o y'a sɔrɔ an tun b'an yɛrɛ faga o waati kɔnɔ bi Faransi tun bɛ sɔrɔ jɔnya la Allemagne bolo alors o yɔrɔnin na olu de tun kan k'a fɔ anw ma k'aw ni cɛ aw ni baraji. An b'aw hakili jigin k'a fɔ Emmanuel Macron a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a ma diya farafina jamanaden si ye bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko a ye filiw kumaw fɔ. Kunnafoni nasira yɔrɔ fɛ kulɔbɔ Imam Ali ala sago jama sago ka sanga ni an ba Aidara Tanti Jara Tunkara ale ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ ye u ye fɛn min ye kadoba k'o labɛn ka di denmisɛnninw ma kado min na a bɛ kɛ sabu ye ka se ka nisɔndiya las'u ma ka bɛn ni Imam Ali ale ka bangeni nisɔndiya na muɲa min bɛ labɛn Aidara Tanti Jara Tunkara fɛ san o san. Baara kofɔlen in kɛra ka bɛn alamusadon janvier kalo tile 9 san 2025 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la Sherifila duba kɔnɔna na an ka ciden minnu tun bɛ Asanatu G Traoré Nuhum Kone ka fara Abdoulaye Sogodogo kan. An kuntigi sanuma Muhamadul Mustafa kisi ni nɛɛma b'a ye ale balimakɛ don a burankɛ don kira de muso sanuma Fatimatu Zahraw ale furukɛ don Abu Talib den don Imam Ali ala ka diinɛ waraba ale bangena Hijira san arajaba kalo tile 13 cɛba don min ka wuli ka jɔ ani a ka baarabaw ma dogo maa si de la a kuntigi sanuma Muhamadul Mustafa ale tile la alisilamɛya diinɛ sabatili ani a kɔkɔrɔmadonni na o nasira de fɛ a ka bangeni ɲɛnamayali ni o hakilina ɲuman bɛ bɔ an ba Madame Haidara Tanti Jara Tunkara la Club Imam Ali ala sago jama sago ni nisɔndiya kɛnɛ belebelen sigira ka ɲɛsi denmisɛnninw ma ni o kɛra wagati ye u kana walandajiw kɛ kulonkɛfɛnw ani ladiyalifɛn camanw ni k'o kɛ nisɔndiya ka ɲɛsi denmisɛnnin ninnu ma. Imam Ali kira Muhamadul Mustafa burankɛ ani a balimakɛ u ka anniversaire ɲaɲali kɔnɔna la wulada in na kɛnɛ bɛ o bɛɛ de kɔnɔna la quoi.
non tiɲɛ la bi lajɛlifɛn caman de dira denmisɛnninw ma lajɛlifɛn camanba de dira denmisɛnninw ma a ka can kojugu fɛn kalankɛminɛnw b'a la kayo b'a la sagiw b'a la jeux b'a la fɛn o fɛn bɛ yen min ka ɲi denmisɛnnin ma fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ denmisɛnnin hakili dayɛlɛ o caman de dira denmisɛnninw ma bi min bɛ se ka denmisɛnninw yɛrɛ lanisɔndiya min bɛ se k'u su ka kɛ kalan kan. an ba madame Haidara Tanti Jara Tunkara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa a n'an karamɔgɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ale ka sutigi sanuma a ka hakilinaw la baarali ani a kɔkɔrɔma doni hokumu de kɔnɔ ni kɛnɛ ninnu bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imam Ali tɔgɔya la a ka bangeni hokumu kɔnɔna na Imam Ali yɛrɛ ye jɔn ye jogobaw ani fusamantiya minnu bɛ sɔrɔ a la maaw ka se ka ladɔnniya o la ni k'o kɛ waleya ye kanu jirali la ka ɲɛsin an kuntigi sanuma Muhamadul Mustafa ale n'a so dingɛ sanumaw bɛɛ lajɛlen ma ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni o nasira de fɛ an ba madame Haidara Tanti Jara Tunkara a ye nin hakilina in sigi sen kan ka denmisɛnnin ninnu lakalan ani k'u ladɔnniya Imam Ali ka kalanw ani a jogobaw la o min sini ma o ka kɛ misaliya ɲuman ye u bolo. Ninnu sigili jagoyalen don bɛɛ lajɛlen kan mun ma jagoya bɛɛ lajɛlen kan parce que mɔgɔ bɛ yen n'i b'i yɛrɛ fɛ n'i b'i ka jamana fɛ a ka kan i ka ɲuman de kɛ ka tila ka mɔgɔw su ka bila ɲuman na quoi ni kɛnɛ ninnu sigi kunba yɛrɛ de ye ka mɔgɔw bɔ tiɲɛni na ka mɔgɔw bila ɲuman kɛli la i b'a kalama denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye quoi denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye mɔgɔ bɛ yen k'i ye mɔgɔkɔrɔba ye i tɛmɛna denmisɛnninya de fɛ o la a ka kan n'i y'a mɛn e b'i hakili to denmisɛnninw na hakili de tora e yɛrɛ la o fana ye hakili dɔ d'e ma e ka se k'i hakili to denmisɛnninw na o la ni denmisɛnninw n'olu ka siniɲɛsigi ma labɛn dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɛ voilà a ka kan yɛrɛ de hakili ka to denmisɛnninw la parce que bi denmisɛnnin de sini mɔgɔkɔrɔba ye olu de bɛ kɛ présidents ye olu de bɛ kɛ ministres ye olu de bɛ kɛ procureurs ye olu de bɛ kɛ juges ye. Kira somɔgɔ kanu na shirifu bonya andu karama jirali la an ba madame Haidara Tanti Jara Tunkara i n'a fɔ santɔw la a ko a t'a tɔ to o nasira de fɛ ni kɛnɛ in kɛra wagati ye bonyamasegikanw ani folikanw ka ta ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a furukɛ sanuma an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara fo ka taga se famille Sherifla bɛɛ lajɛlen ma. Tan Jara a tiɲɛna an b'a fo k'a barikada i y'a ye ko min kɛra denmisɛnnin ye o bɛɛ nisɔndiyara ale de ka fɛngɛ ye nin ye initiative ye nin ye pour que denmisɛnninw ka nisɔndiya Imam Ali ka anniversaire la donc an b'a fo k'a barikada an b'an karamɔgɔ fo ale min kɛra sababu ye ka Imam Ali ana birifiri birila mɔgɔ 5 min da la ale de kɛra sababu ye k'o jira anw na ni jamana dilabaga ani diɲɛ dilabaga ale de ye nin bɛɛ jira an na n'ale kun tɛ an kun tɛ se k'a kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya da n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Madame Haidara Tanti Jara Tunkara an b'a fo ka barikada dante foli min na quoi yɔrɔ ale ye mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲuman de don quoi a bɛ walidenw fɛ kojugu a bɛ walidenw fɛ a bɛ walidenw kanu ni hɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la walahi a bɛ walidenw fɛ a b'u kanu ni hɛrɛ ye quoi ale bɛ ɲuman dɔrɔn de kɛ et puis a bɛ tila ka mɔgɔw su ka kɛ ɲuman de kan quoi et puis a bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ juguman de la quoi. Kira n'a so dingɛ sanumanw kanuni u jogobaw an'u ka waleyaw matarafali alisilamɛya diinɛ ɲuman labaarali hokumu kɔnɔ o ye wajibi ye alisilamɛ ɲuman kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kɛnɛ min filɛ nin ye n'a sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw tɔgɔya la Imam Ali ka bangeni ɲɛnɛmayali hokumu kɔnɔ ni k'u la nisɔndiya ni kado camanw de tali ye ka d'u ma a kɛra wagati ye fɛnɛ hakilina ɲuman in taba bolo madame Haidara Tanti Jara Tunkara ka donbolo kɛ ladiyalifɛnw na ka ɲɛsin karamɔgɔw ma minnu fana ka wuli ka jɔ su ni tile ma dɛsɛ ni denmisɛn ninnu kɔkɔrɔma donni na u ka lamɔko ɲuman sabatili la. Ala ka san wɛrɛ ta yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka bɛn ni Haidara Tanti Jara ka laɲini ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka sanga ni a ka welewele mada min taara ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seydi Sherif Iba Haidara ma ka taa tile fila wajulu minnu bɛ tali kɛ ladilikanw ni bilasiraliw hakilina in tabaga kɛra Fédération Abidjan Nord maaw ye ka wele bila fɛn min ye Iba Haidara a ka se ka na laseli kɛ u fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na a bisimilara u ka pankurun jigi kɛnɛ kan cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ
Jamiatu Ansardine Côte d'Ivoire Maufe ka sensen katane u jabalala abobo commune konana Silamɛ dɛmɛtɔ Ansaru Jabala mimbe o minɛna ka fadew ina fɔ dakoloni ka bɛni juma janvier kalo tile 10 san 2025 cɛ ani muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen yira lajɛrɛba in kɛnɛ kan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Jakarija Dambele ale ka sɔrɔlen don a bɛ lakali Kadija Traoré fɛ. Ka bɛni nɛgɛ kaɲa 18 wagatiw ye Bakirul Ulum a Seyd Sherif Iba Haidara walima i k'a fɔ DGP u bisimilala kanubagaw ani amsaru fɛ Ivoire ka pankuru jigisoba kɛnɛ kan n'an k'a ma ko aéroport international Félix Houphouët-Boigny ani saru ni kanubagaw bɔla Côte d'Ivoire fan caman na ni ka an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ den an karamɔgɔ a Seyd Sherif Iba Haidara n'a ka délégation sinsin ka bɔ aéroport la fo Jamiatul Amsaruddin Abidjan Fédération Nord olu ka siège social la ka ɲɛsin abobokaw ka kan komando ma ni kɛnɛ nɔrɔma ba in senfɛ fédération ɲɛmaw y'u ka nisɔndiyaw jira. An y'an seedu y'an fɛ bi wulada na n'o ye Ibrahim Aïdara DGP vraiment o nisɔndiya le b'an na o yariyara le b'an na vraiment a sera an fɛ Abidjan k'a danni se f'a b'a ka so. Bon programme bɛ yen tournée de sensibilisation an y'a boloda sigida caman na. N bɛ Ala fo k'Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. Ala min ye Iba n'a ka délégation ɲuman bɔ Mali la ka na an ɲuman sɔrɔ yan o la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ an ye Iba wele an ka Fédération du Nord tɔgɔ la wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye a b'a kalama cogo min na Iba jeunesse kɔnɔna na a kanulen don wa a lamɛnlen don kosɛbɛ fana donc an ka ɲɛmɔgɔw nana ye bi bɛna diɲɛlatigɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na an minnu ye diinɛ faamu walima ka Haidara ka laɲini faamu n'an b'a nɔfɛ an y'a kanu an denw a n'an sigiɲɔgɔndenw a n'an jɛɲɔgɔndenw walima silamɛdenw minnu bɛ Côte d'Ivoire u ka se ka Iba ka laɲiniw faamu. Programme min bɛ an bolo o de ni Ala sɔnna sini su wajibiba labɛnlen b'an bolo an ɲɛma terrain na o la Fédération du Nord walima Abidjan bɛɛ de welelen don o la ni Ala sɔnna a bɛ daminɛ sini su ka daminɛ à partir de 20h ka taa bila fɔ 4h du matin na. Ka sangani ni jama sanuman ba min bɔla ka na an fa an'an karamɔgɔ dencɛ an karamɔgɔ a Seyd Sherif Iba Haidara walima i k'a fɔ DGP a y'a ka nisɔndiyaw a n'a ka folikanw jira ka sangani ni jama sanuman min bɔla ka na a kunbɛn. Nisɔndiyara kosɛbɛ n bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka Jamiatul Ansardine cɛ n'a musow fo vraiment an nisɔndiyara dantɛ nisɔndiya min na kabi u ye wele da k'an bɛ na mɔgɔw kɛra kɔnɔkulu ye ka taa an kunbɛn aéroport la aéroport kɔfɛ mɔgɔw kɛra kɔnɔkulu ye ka sigi ka an kunbɛn chaise yɛrɛ la donc nin bɛɛ kɛra Ala de kama n bɛ Ansaruw fo kosɛbɛ u bɛ cɛsiri min na Côte d'Ivoire kɔnɔna na yan ni karamɔgɔ ka kumakan mɛnli ka da la ka baara kɛ n'a ye k'a dɔn diinɛ tɛ foyi ye ni cɛsiri tɛ ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vraiment bɛ Jamiatul Ansardine cɛ kelen kelen n'a musow fo la u y'an bonyani min kɛ Ala ka n'u bonya et puis nin bɔli mɔgɔw ka bɔ fan bɛɛ ka Iba kunbɛn kɛ foyi t'a la k'a fɔ wajulu ko don walima Iba bɛna fɛn de fɔ min ma deli ka fɔ a bɛɛ fɔlen don wa a bɛɛ dɔnnen don mais Hélène ni a k'i bɔ dɔrɔn u ye n bonya ko Haidara den don donc n bɛ o bonya segin Ansaruw ma u ye n bonya n fa kama Ala ka n'u bonya Ala ka n'u si dɔgɔya Ala ka Jamiatul Ansardine ta ɲɛfɛ Ala ka barika nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Karamɔgɔ Haidara ka sira fɔlɔ Madame Konate Seyda Ina Haidara ale min ye nin kɛnɛ nɔrɔmaba in seereya a y'a ka folikanw ta ka ɲɛsin a balimakɛ n'a dɔgɔkɛ n'a ka délégation ma ni ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ. Fa ani an karamɔgɔ ma a Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara ale min kɛra an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɔn sababu ye k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ka bonya ni karamɔgɔ sɔrɔ a sababu la an bɛ a fɔ ko a Haidara fo a sigiyɔrɔ la ka fara an baw kan o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ se ye nin kɔnɛ in sɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu ma kɛnɛ in sɔrɔ dɔrɔla fɛnɛ kama n'u dusukun ɲuman bɛ ni an ye kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na k'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ fédération na ka taa se national ma u bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye dantɛ foli min na an karamɔgɔw caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ an faw caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara an baw kan ka fara famille Kulubali fɛnɛ kan an ka foli b'u ye dantɛ foli min na ka Ansaruw fo danti foli min na sanga
ni wagati bɛɛ lajɛlen ni Haidara denw sigira u bɛ sigi n'u wulila u bɛ wuli an b'a ɲini Ala fɛ sigi Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ka DGP yɛrɛ fɛnɛ ni fo k'a tanu k'a barika da k'a waleɲuman dɔn a n'a ka délégation dan tɛ foli min na kunungo jamaw bilala a ɲɛ ka na yanni a yɛrɛ ka yan sɔrɔ u taara ka taa fo so kɔnɔ ka tila ka fara a yɛrɛ nali ka bi an b'a fɔ a ma ko a danse ko ani an bɛ ku an b'a ɲini Ala fɛ a nana baara min na Ala k'a daminɛ hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala k'a kɛ wasa ye Ala k'a kɛ kɔrɔta ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ sanumanba in seereya la Jamiyatul Ansarudin ɲama caman fɛ an ma deli Alahu Taala fɛ Ala ka sirifukɛ n'a ka tamadenw ɲuman Amina Rabi Kadija Traore Ala ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ten nɔ o b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Nigeria surasiya jarawelelaw kɛlɛli kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Boko Haramu a sera ka maa 109 daji yɔrɔnin kelen ni ka siganama 81 minɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ. Kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ Nigeria jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna surasiya ɲɛmaayaso Abuja kɔnɔ Nigeria duguba la surasiya ɲɛmaayaso babu sentigi fɛ n'o ye général de division Edouard Buba ye. A ko maa 43 fɛnɛ minɛnen kun do jarawelelaw bolo minnu sera ka lakila u fɛ jarawelelaw kɛ ngomɛ ka taji sɛnsɛn yɔrɔ dɔ fɛnɛ la dibidibinin dibi la Nigeria tajima yɔrɔ la raffinerie o taɲɔ na bona k'u tiɲɛ Nigeria surasiya fɛ maa 6 minɛ bɛ taji sunya kunkɔrɔ général ka fɔ la o fɛnɛ dafɛ Nigeria yɛrɛ surasiya ɲɛma basa ni o ye Christopher Musa ye a ye barosigi dɔ kɛ ni Qatar ye kunnafoni njarinzo Al Jazeera ye min senfɛ a y'a jira k'a fɔ bi a ka kan diɲɛ seleke naani setigi jamanaw walikele diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɛɲinini kɛ Boko Haramu ka kɔrɔ ka sabu kɛ san 15 Boko Haramu bɛ ka kɛlɛ jamana caman fɛ nka o n'a ta bɛɛ Boko Haramu a ma se ka ban ko kɔsa in na min y'olu siga Boko Haramu maa 120 ɲɔgɔn na ye mugu ni kisɛ bila k'u yɛrɛ di Nigeria faamaw ma ko nin ye olu bɔlen ye jaraweleli lɔ ko nka u natɔ ni nafolo minnu nana dolari ni euro k'a bɛ ma kɔnɔ guwan o tuma na olu Nigeriyakaw tɛ se ka nin sɛgɛsɛgɛ ka se fɔ a da la nka Nigeria Boko Haramu ka nafolo n'u ta yɔrɔ a ka kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka a ɲɛɲini bawo ni ye ɲininka bi a b'a fɔ ko janba dɔ de labɛn bɛ Nigeria jamana kama diɲɛ seleke naani setigi jamana dɔw fɛ ka Nigeria tiɲɛ n'o tɛ k'a tɛ faamu san 15 Nigeria jamana bɛ ka Boko Haramu kɛlɛ jamana wɛrɛw kana fara Nigeria ka k'a kɛlɛ o bɛɛ la Boko Haramu ko ma se ka ban ko janba bɛ sɔn ka ye kɔrɔ. Sirikaw fɛ maa dɔ jɔra Sirima ɲɛma kɔrɔ dɔ do ka siri jiri la ni ka nikɛnɛ karaba a su sirilen jiri la denmisɛnninw bɛ ka laban ka gɔngɔrɔ kɛ k'a keru dɔw bɛ bere kɛ k'a bugɔ ja in yelen bɔlɔlɔ ka a ye maa caman kɔnɔ guwan nazarala setigi jamanaw minnu n'an bɛ bi diɲɛ kɛ ni Siri jamana ɲɛmakura ye jarawelela kɔrɔ in min n'a ye État islamique ni Al-Qaïdaw bɛ kɛ ka jama al-Nusra jarawele jɛkuluw kɛ ka sɔrɔ ka na ka tɔgɔ laban kɛ ko Ayat Tahrir al-Sham n'o n'an b'a jira diɲɛ seleke naani setigi jamanaw na bi k'a fɔ a tɛ jaraweleli ko rɔ bilen ko nazaraw ka taabolo ko a yɛrɛ ta y'o ye ko bɛnkan fanga ko dan b'a yɛrɛ ye nazaraw fɛnɛ kɛ bɛ k'o dununi fɔ k'o diya kun nka olu ta bɛ faamu ka sabu kɛ u ta ye nafasɔrɔ siraw minnu bɛ Siri jamana kɔnɔ olu mago b'o de rɔ Siri maa ɲɛmakura ni nazarala setigi jamanaw ka di nka nin ko min kɛlen filɛ nin ye a bɛ sɔn ka nazarala setigi jamanaw ɲugun Siri ɲɛmakura la ja ɲi yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan Siri faaba Damas o sigida dɔ sigida ɲɛmaa do n'o ye Duma ye a bɛ Siri faaba Damas gagné ka yanfa fɛ ka digi Atilebi yanfa kan a mɛnɛna ka siri jiri la ni k'a ti fɔ k'a fa ka laban ka denmisɛnw bila a su la k'a su lajaba bi kunnafonidisow minnu bɛ Siri n'u ka surun Siri maa ɲɛmaakuraw la olu dɔw bɛ ka kunnafoni boli ka taa fa min fɛ o ye k'a fɔ a jo bɛ maa in nɔ ka sabu kɛ ko tuma min na ni Bashar al-Assad bɛ ka kɛlɛ k'a faralen kun do Bashar al-Assad ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement kan ka bi Siri maa ɲɛmaakuraw kɛlɛ nka kunnafonidi sira caman y'a jira k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ nin ye a b'a jira de k'a fɔ Siri jamana filengolondi dɔ de do k'a dawolondi ka sabu kɛ jarawelelaw de n'an bɛ a ɲɛmaaya la nin y'olu ka marakɛcogo de fana ye
k'a bɛ se ka faamu cogo jumɛn ka nin n'a ɲɔgɔnna ko kɛ ka laban ka den da ninnu bila olu ka su fɛnɛ bugɔ jiri la k'o jaw ta k'o bila bɔlɔlɔ kan ko kumasuli ko don ko nka sira dɔ fɛ fangakura mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ olu nɔ ye ko Bashar al-Assad nɔfɛ maakɔrɔw minnu bɛ Siri jamana kɔnɔ olu de bɛ ka nin kɛ ka olu fangakura mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ jogo ɲini ko nka k'a ma natigɛ Dawuda k'a ka gɛlɛ nazarala setigi jamanaw nin ko min kɛlen filɛ nin ye u ɲɛ ka se ka tɛmɛ nin kan k'u ma ɲugun Siri maa ɲɛmaa kura la ka sabu kɛ jarawelelaw de ka teli ka nin kɛ ka ɲɛsin maa ɲɔgɔn ma. Angleterre jamana dɔgɔkun kelen de bɛ a bolo gazi ka se ka jamana de bɛɛ lajɛlen labɔ ka nɛnɛ kunbɛn bawo nazarala jamanadenw dala ye nin gazi in de ye ka funteni wuli so kɔnɔ ka maaw kisi nɛnɛ tɔɔrɔ ma wa gazi in fɛnɛ bɛ bɔ Irisila de bɛnkan dɔ kun bɛ nazarala tɔnba Union Européenne ni Irisila cɛ tiɲɛ don an kɛn bɛ ka ɲangi ɲɛsin Irisila jamana ma nka an yɛrɛw mago sirimɛ fɛn min na ni maaya tɛ taa o kɔ gazi ko in an ka lajɛ ka bɛn ka dɔ ka o rɔ Irisila gazi kun bɛ bɔ Irisila ka tɛmɛ Ukraine jamana fɛ ka nazarala tɔnba Union Européenne lasɔrɔ nka Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa nana jira yanni sa ka yɛlɛma ko décembre kalo tile 31 n'o dafara bɛnkan min kun bɛ ka gazi tɛmɛ ni daga Ukraine fɛ ka nazarala lasɔrɔ k'a bi jɔ kuma in diyara kosɛbɛ nazarala setigi jamanaw fan fɛ bawo olu tɛ ɲɛ a kɔ nka bi Angleterre jamana min b'a bolo o tɔ tɛ bɛrɛ ye fɛn min y'o sababuya Irisila gazi min kan ka tɛmɛ Ukraine jamana fɛ ka nazarala lasɔrɔ o tigɛli kelen filanan gazi yɛrɛ sanda fɛnɛ o sɔngɔ gwɛlɛyan bɛ bi Angleterre jamana mu a gazi marayɔrɔba cakɛda ka fɔ la n'o ye Centrica ye wa ɲinan nɛnɛ ka bɔ ni sango fɛnɛ ta ye o de y'a to gazi hakɛ min kun bɛ Angleterre bolo sango ni ɲangumada in na ani ɲinanda kɛmɛ sara la 26 bɛɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo tile 9 ka bɔ o la ka na se nin kuma in ma gazi marayɔrɔ cakɛda Centrica ka fɔ la Angleterre caman de bɛ ka Angleterre jamana ka gazi di ta je nazarala tɔnba Union Européenne jɔrɔn bɛ Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa ma na fanga na janvier kalo tile 20 nata u ye ɲangi minnu ɲɛsin Irisila jamana ma a kana ɲangi ninnu wuli wa Donald Trump bi sɔn ka wuli ka bɔ Irisila jamana kan ka sabu kɛ k'a bɛna fɔ maa min kɔ fanga na n'o ye Joe Biden ye a n'o kun di ɲɔgɔn kan fɔ a y'o ka maa jiralen bi kana fanga na n di ɲangi in wuli ka sabu kɛ degun dɔ don Amérique jamana kan n b'a wuli de ka sabu kɛ n fa de n kɛ de ni nazarala tɔnba Union Européenne kun farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Irisila k'a wuli k'o bɛ sɔn ka k'o ye nazarala tɔnba Union Européenne Commission ko bibi na ale ka laɲini kɔni ye min ye Donald Trump a ka ɲangi in don Irisila jamana kan o kumana ni sigi ka fɔ ko k'a bɛ kɛ fɛn ye don min Ukraine ni Irisila cɛ Donald Trump bɛ se ka o ɲangi in fɛnɛ ta k'o fara a bolo da la k'o k'a ka kɛlɛkɛ bere dɔ ye fana ni bɛ se ka to Vladimir Putin bɛ se ka sɔn sigi ka fɔ kɛtɔ ani Ukraine jamana cɛ nka maa sɔn min ne caman y'a jira k'a fɔ Amérique jamana laada yɛrɛ de ye nin ye jamana ɲɛmaa dɔ ma na fɔ dɔ kɔ fanga nɔ min kun ye hakilina dɔw ta ka sariya dɔw ta kura bɛ n'o bɔ a ma k'o de y'a to Donald Trump a ka manda fɔlɔ Amérique jamana kunna a nanen Barack Obama nɔ na a sina ka jira ten k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne ni Barack Obama ni Iran jamana jɛra ka tɛgɛnɔ bila kɛ mugujugu dilan bɛnkan min na k'i tɛrɔ bilen Amérique jamana tɛrɔ bilen kelen filanan Faransi jamana yɛrɛ kun gɛn kun bɛ ka bɛnkan min n tɛgɛnɔ bilali nɔgɔya diɲɛ seleke naani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ setigi jamanaw dɔ ka bɔ gazi kuru filita la jango an bɛ dugukolo min kan a maaya n'a ɲɛnamaya ka se ka kɛ ka sɔrɔ an ma buruja ka bila an mɔdenw ni an fufafuw n'an dulomasamaw ye o tɛmɛnen kɔ sendan jamanaw minnu n'a kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ nafolo dɔ ka jɔ olu ye Donald Trump nane y'a jira k'a f'i tɛ o fɛnɛ nɔ guni min bɛ Amérique ni nazarala cɛ n'a bɛ wele ko Greenland an da bɛ deli ka s'a ma yɔrɔ nafamaba don a dugujukɔrɔla o dasi bɛ nafolomafɛn la nɛgɛ siya bɛɛ dɔ kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye sanu dɛɲɛ nɛgɛ uranium nin bɛɛ b'a dugu jukɔrɔ wa ji min kɛ bɛ ka koli a ji ta ye jɛgɛ ko da ye nka guni
a bɛ Danemark jamana de fɛ nansaralatɔma Union Européenne kɔnɔ. Donald Trump n'a ka de ye fanga na ko f'a ka yɔrɔ in minɛ ka kɛ Amérique jamana ta ye. A ko n'a ma sɔrɔ a diyarɔ a n'a sɔrɔ a koyarɔ. N'a bɛ mugu ni kisɛ ta ka yɔrɔ in minɛ ka kɛ Amérique jamana ta ye a b'o kɛ. N'a kan ka zale gwɛlɛnw de da Danemark jamana kun ka diyagoya k'a ka diɲɛ yɔrɔ in kɔ k'a to Amérique jamana bolo a b'o kɛ. Greenland bibi in na a kun kan kuma caya bɛ. Danemark jamana jɔrɔn bɛ nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw jɔrɔn bɛ bawo olu ni Donald Trump tɛ se ka ye hakilina kelen na kabini Ukraine kɔrɔ u fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ. Nka Greenland yɛrɛ kɔnɔ sa n'a ma ɲɛ ko Danemarkikaw kɛ mɛ ka minan dɔ bɔ a ye minan gɛrɛngɛrɛnni a tɛ ka dama jamana ye nka fiɲɛbɔda bɛ di a mɔ a se ka y'a yɛrɛ lɔ o de y'a to a ka darapo bɛɛ bolo a ka kanfɔta bɛɛ bolo a ka fangabondaw bɛɛ bolo nka min ye a kunkan kuma fɔli ye Danemark b'o fɔ n'o ye diplomasi ye surasiya nasara fɛ Danemark de b'a lakana a ka wari dunda fɛnɛ Danemark de b'o dilan k'o d'a ma fanga ɲinindɔn minnu bɛ gu in kɔnɔ fanga ɲinindɔn 4 n'a ma ɲa k'a kunkan kuma caya bɛ bi u laban bɛ sɔn k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye sa wa Danemark jabaranizoba y'a yira k'a fɔ o kuma tɛ senna guni in ka fɔlɔ ka sabu kɛ fanga ɲinindɔn belebele 4 minnu bɛ yen n'olu ka laɲini ye kuma bɛɛ wale kelen n'u dalagwɛsɛ kɛ mɛ an k'an yɛrɛ ta ye kuma dɔw la n'a dɛsɛ bɛ ka kɛ k'a tɛ u si kɔnɔ bi k'a fɔ gu in k'i yɛrɛ ta ka bɔ Danemark la ka sabu kɛ n'o ma ɲa kɛ kɔ forobakalata de bi kɛ n'o ye référendum ye référendum ko kuma tɛ o si da bi a minisiri ɲɛma gu in kɔnɔ ye n'o ye Mute Egede ye don tɛmɛnenw na janvier kalo in daminɛ ale kun y'a jira k'a fɔ a kuma sen bɛ sa Greenland k'a ka jɔnyajuru tigɛ ka bɔ a sen la jɔnyajuru min b'a ni Danemark cɛ ka sabu kɛ Danemark fɛ jɛ wale kelen k'u to Danemark taya la damakɛɲɛ ma ye u ni Danemark jamana denw cɛ Donald Trump yɛrɛ sa juma ka dugu jɛ sibiri la a ye ja dɔ bila bɔlɔlɔ ka ja min kɔnɔ Greenland ka denw yɛrɛw bɛ k'a ɲini a fɛ Donald Trump ɲaamɔ i kana an ka gun san an ka kɛ Amérique jamana dɔ ye ja in kɔnɔ Greenlandikaw bɛ k'a jira k'a fɔ Danemark min n'an b'o fɛ wale kelen n'o ta ye gun ye o tɛ k'i wasa don an na kalanko nasira fɛ Greenland kalanko tiɲɛ bɛ kɛnɛyako nasira fɛ Greenland sɛgɛnɛyako tiɲɛ bɛ ni Amérique jamana Donald Trump ye y'an fara Amérique kan a ka ca la nin bɛɛ bɛ ɲɛ an bolo nka yanni Donald Trump ka nin ja in bila bɔlɔlɔ ka sɔgɔmada yan fan fɛ juma a yɛrɛ denkɛ taara cun gun in kan n'o ye Donald Trump Junior ye Donald Trump a kɛtɔ ka ja in bila a ye sɛbɛnni min fara a ka Greenland ka denw ka nin kuma ninnu kɔfɛ o ye k'a fɔ n ka foli bɛ Greenland ka denw ye aw ɲɔgɔnna tɛ yen a ye n denkɛ bisimila ni bonya ni karama ye a diyara n ye an bɛ ɲɔgɔn ye a ti mɛn bilen Donald Trump ye nin de sɛbɛn k'o kɛ ka ja in bilasira bɔlɔlɔ kan. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin waati an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw an kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.